Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Ayiwa matigi ko, aw ye na an ka ɲɔgɔn faamu. Hali ni aw ka jurumuw bilenna kosɛbɛ, u na jɛya I ko neige. Hali n'u bilenna fo ka fin, u na jɛya I ko sagasi jɛma. A y'u wele k'u ka na o, a y'u wele ko ne b'u wele ya. A y'u wele k'u ka na o, a y'u wele ko ne b'u wele. Jurumutaw yo, a ye na o, jurumutaw yo, Yesu nana. Ne ma dugu jɛra, a ye na o. Ka uka meta me, ka uka yetae, nga uma uka meta me, nga uma uka yetae. Oh, nema dugu jera, aye na o, nema dugu jera, aye na o. Yesu nana, aye na o, da Yesu la, ina la e. Nebu wele, emi be ya fali kode, mati konamne makadana yake. Emi be kisili kode, mati konamne makadana yake. Yesu biwele kadana yake. Dana yake. Surata nana verset 6 Yesu bɛ I jaabi bi ne de ye sira ye ani tiɲɛ ani ɲɛnamaya mɔgɔ si tɛ na ne fa ma n'i ma tɛmɛ ne fɛ kunnaja don dɔ wɛrɛ filɛ